Bamako ana lamini na Burmada dugu Mali kono Mali ko kan ka bela jele fo nungu wale nyuman do wa kare siriki an sigira anga kene kan la dala jemo an fe a semavura minu be la dala bolike wa kare siriki jamana kunafuni abo de mana an sigira kene kan kunafuni sebe koro bolimbe atike ma negelayi Ahmed Jagite be negela kan go koro madu nale yamuradi munmunu saluta la kunafuni minu bambulu ana da kene ka tandara bebe Jeka pip kaka firfan la kodo Karabo watu ngara nago bala to beti Bakar Sidiki ni dongili ndali ani biche ka cha santani duruye nga dongili ndara biere de kama bikoni aha ndalo ni afamu na dongili ndara biere de kama Bakar Sidiki membulo karikado mbi boni sebe mi nu kama le démocrate Bakar Sidiki sebe vura yi biko ma bla bolila ni aboli ko awashien keme fla bishege ani konondon minye disi kari ndenengari dishikari ni nyaka fasiriye Bakar Sidiki akika don Mali sordasu uye kuna woloke Bakar Sidiki Mali sordasu ika don uyu bema ko ladige maga sojeta bi boddo mi nyana mabulla ninga na mande bobulula Bakar Sidiki ika don anu kewale de kilenye sabula kelere sebaya tede Bakar Sidiki akera ka be wati mimma akera kutum mi ngono akera ka ke dimi minga ani gelaki minga Bakar Sidiki ika do de Mali sordasu ka sebaya ninga sangorota sebenegala ko kunungo no moklo kletani konondo ni nake donye domi ni tarikitugu na sebe korosebe sangeme nyinango fe ikado analakali angoma wiye Mali sordasu Bakar Sidiki ikado dona kidal Bakar Sidiki ikado awakidali doli majja mugu ni kishe Bakar Sidiki ikado hana madde shu saradali Bakar Sidiki Mali sordasu ko ku sebe korote nu nyemada kidali shokene kan Bakar Sidiki ikado tisay ko ninde forwi Bakar Sidiki ikado jamana kunigi minye sorasi nyema colonel Asimu Goita ana jenyaw kunungo mami naumbe bwakadigi ni awagiringa jonu wusulu anzuma minena Bakar Sidiki oya soro ikado chedew olu be bonena obi tasma kamina minye bamanje jereje kulu fon na to ni torasa oya ala mine ka faranyo anga ka takidale mine kidale tawa yangone asira anna yoro besa yangone ati doya Bakar Sidiki kado dabali jugu fere jugu ikado hakilina jugu uya bele jele faranywanga dugu chaduma minu ndisra Bakar Sidiki kado lu yelembe bile safa kuda o haraba to nazoro ya minu ngoni ngateli inafo au na nywana au nye dugu bla kacha kiletanye sabula nya do mi bisina Bakar Sidiki sebani kala ko kele ere twa de kadini kele anga chedun minye jamana kundige Asimu Goita ayafo aye kuna fuli ta kunungo ka balibela akwa ali niso jeledu abi fuli anita nike chawye minu nye wuli ka jo boloda ninga chasiri boloda ka jamana kuna wolo abi chawfo che minu ni turala che minu njogina Bakar Sidiki hakaja Mali bi femi nofe sanda opmo obi nyen la donia benga mi ngumbe aywa Mali ani Nations Unies ni nyanje akajira kafo ni awya anga yoro bla amuta yimine Bakar Sidiki ka do kuma fole ku do ka bla koy wa anya dafa Bakar Sidiki ni nguma ngoni mbo jamana kundigi da Mali de kelengo kele mi ngelendo mi nye jamaye bela jele ni sojara awa bela jele mautara ni miseka keke tukodi sanda jesege nani jamana sorasi kulu doni ke baw sebe minunye marfa be minum bilo minum bi dabali don santan nunu ndagale do jamana kono ni ngokele nde kama Bakar Sidiki ni mi mafara ko mabwala Bakar Sidiki ikado nga onga chedon u kele anu dema bawo no erishi jamana yi Bakar Sidiki kana furani nga aseba koroje mwene bora Bakar Sidiki ni akili bala sorasi chekeme ni bi woro ni wolovla u dale sunana katu kungolo tige Bakar Sidiki mwene bora batotomutu mi ni bingeraka amwene bora ogu sagu ona nywana bingera ni ndugu de minunga kata bi kwa ku bono ni na umami umabo mwene bora mi vali dona mi nga fali madon Mali kono Bakar Sidiki ka do mwene bora akoni ni ngoyinda kalaje janva kebaw Bakar Sidiki ani juguma kebaw nunu mpele gele de farale do nywanga kulu kelengono uye lanyini minge Mali kama Bakar Sidiki ka do Mali forila duwawu yalma ananga cheya
ani andara nyere la ni ma yi ka kodi ala ma Boubacar Sidiki ikado ala de ti ma jamba ugo sagu Boubacar Sidiki ikado halibi naka bi shu suma be Boubacar Sidiki katase minye vacances bajangara na nona jamana fandan na ni bele jile la nimba manji ni janva utararo mi uye dugu de ti Boubacar Sidiki ninga jamana dum bla nywana flow ani ay wadungono Boubacar Sidiki ikado luka bembalia ka gele do ni nyanje minnu bi sangeme duru san bakile sigila ni bele jile de dimi botofle Boubacar Sidiki awa Kidal ikado Mali yorododo wuli ka jo bolo dara ni ganyasha ma minnu ngeleme kun kagara anache Boubacar Sidiki ikado ni mi mafa ubolila sebene kala ko ako minye ni ngoloneli che duruye katafara choroba kele mimbu chela no ye premier ministre Boubacar Sidiki ikado uye dabali min diga dabali nyanu bolo kosobe minye independent kabina tara fokana bla bila desekara fe mi na Boubacar Sidiki nunu kifla ka glani sebene kala ko ala de be ko do Boubacar Sidiki kado abakele mabangwe Kidal ko mabam Mali joli ere bande ba semafura to bi bolo ni munye sebanye anye mi le démocratique kono akabi bolla karamoga te watu warani entega do ni sebambe bo sebambe ko amako l'indépendant l'indépendant ni yata ni ye Musa Bilali Sidibe ni Bilali ko laga ko mi on ngawul masri tabawiye no lu ko ni ngadoli kunungo Kidali ko nana na kala sewani wasai mi yonga jamana selege nani belejile bola demzani mabakoro belejile bola ni ka bolon foro chawmne ni ka kanu sondia ni ka ni ya laje ni mona mi ngundomba auna nanzigi mbenayi santa aniko mi ye deme baga dibila nafigu munu nana kube na undeme kata sorolo deme mbe jamana yere faraba oluta me fara uluka kanga jamana to ni ga fara katafe ni ye ko inda ka laje korofo boka bi wasa manifu hagli ga sega basigi yale makorofo mbala ka fo chendowa wale magalondo wa mi ye chamandoro fonga nyemai no ye colonel Asim Bwetaye ko ni ajira ka fo akalla selido senve kunungo jamana don hagli be sega sigi chogomina ko ni wulika jo mi vleni ye Nations Unies no jenseli nani tomba kana bolo farai ale de kun la yini gela ka bo jamana fozo malibayo ni ye Nations Unies ga sordasi munumba anvea ko do ka bonga jamana kono wa mi yo resolution ina be wele ko resolution 2690 mi no tala san 2023 ngondana mi mba jira ka fo anga jamana ka ton era ga tayala anga yere ya no souveraineté obese ka soro chogomina o teke be feu ni ma yelege munumbe anulu mu kodo anga jamana na mi ye Nations Unies ye ibaye ka fo kaun be nga ye mi o de ye kaun kambe ni Nations Unies soro rasu ba kono lu be no kodo kana be o ba la teme anga forces armées maliani ma ibaye ka fo kando temena o hakil na nunumve ko sada fe o kote haraba na ba fe ka fono ye bolos mamada unungoro o bo fono li toti ya mi ye Nations Unies ka soro rasu mununu lu kumbe Kidali kango nana no ye chadia uye ukoni utaraga kango ninto hali saramana omu saramana wa utato uya jira ka foko awa ko luka container do be ko minendo tumbu bolo minenu ko naye kongo mo bana ko ka ato pangulu ka pango o minenta ko o minendo be luku tunda seka tanaye ko Nations Unies era ka tabulo ba jira ka fo o be jamana mi ngoro o minenu manga do jamana nyemo fonama wa o kala sabuye o kata ta do container do la gibayi o container nu chama be fengu du kono ga mi ye ka seka manivu nyeso sa ka nyeu mamuza ka kalodla gibayi ka fo mi mobili doye no blended doye o chama be munungu soso be mugu furundawla o tara ko to ni rebel nunu bolo no ye terrorisu ye wa ukele ngo kuga janunu da onga surasu dondolanye baye ka fo amadia wa mi ye fo ferme malieni olu be nyina mi ngo ka fo ante 2012 la tukuni 2023 ambode ko nana wa mi ye kelenyo don gurawe amne nguraw nunu be no te farafina jamana chama bolo o be wala wa munu labo o ya afidinini atoba debe antega masemi mavu ni ye ko indaka laje lasim goita ko tasi blakata ni ka nyeshi onga civil la ko ni surasi wallahi wallahi uluko ni ambe duodo ne gala ka hina ula wa mi ye jamanae ka foko jamanae be biwa atabi wa mi ye kuna wole ano nyini je dongo do munu mfatula jamana kola ulu dale duguju koro o kasika nimisi wasaso ni ngwe sebe sebe na ya sama ka bolle ne bana kono Musa Bilali Sidibe aka fasiri Boubacar Sidiki ni e chao fere nywa zongona ni misabina esikato la ni hakili bala san 2012 ni no do ti kelenye
Bakar Sidiki fanga bɔra ka bi jahadimaw a fɔra k'u bɛ Gawo k'u bɛ tumutu awa k'u ni kwana man jango o don ni bi fana tɛ kelen ye Bakar Sidiki k'a dɔn ka kɛlɛ minɛ d'a bila fo ka taa Tengu Kidal somin kelen do yɔrɔ min na k'o y'a sunba yɛrɛ k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ n'o ye Kidal ye jɔnni min da nin na Mali kɔnɔ bi mɔgɔ si ala fɔla don min na ko ka Faransi ka taga mɔgɔw kuma da la a fɔra ko Nations Unies ka taa MINUSMA ka taga mɔgɔw n'u taara an bɛ kɛ cogo di hali sini dɔw hakili ma i kɛ n da de f'i ye o sira min kun bɛ n'Ala de b'a dɔn ja tiɲɛ don Bakar Sidiki maa t'i ka ɲamamafɛn fa k'a fɔ i bɛ taa k'o to mɔgɔw bolo Asimu Goyita a ye ko sɔrɔ sa dɛ a tɛ taa bilen sa dɛ ayiwa nkalon kɔni nkalon b'a da sa dɛ nin kɔni e de ye ɲamamafɛn fa ɲama tɔ min bɛ yen i b'o fura k'o ban n'o furala k'o ban san 5 kɔnɔ n'a hakili sigira k'a fɔ fa bɛɛ ko nin sumaya la an bɛ jɛn ni taali ye nkalon kɔni b'a da sa o taali la a kuma kɔni t'a la bilen nin ye bamanankan fɔtɔ y'a ye nkalon don sa min b'a fɛ sa o min t'a fɛ sa ale de kɔni b'i labɛn a n'a ka cɛdenw a ka kɛ président ɲamamafɛn baara banna min f'ale fila bolo a b'a ɲama tɔ de danga k'o bɔ yen n'an lafiyara tuma min an bɛ sɔrɔ ka jɛn n'a ka taali a ye ko sɔrɔ sa dɛ n'a yɛrɛ ko k'a bɛ bɔ yen don o don an bɛɛ bɛ yɛlɛ kuluba n'an m'a kin ka jeni a tɛ taa bilen ko banna o an kun bɛ min nɔfɛ o ye nin de ye kuma banna la hawla wala quwwata illa billah lazim ja Mali ye jamana ye comment n ko u kun bɛ kuma dɔw fɔ ne b'a fɔ n ko Mali ye cɛfarin jamana ye an ka dugawu kɛ ne ko nin si tɛ tiɲɛ n k'a bɛɛ buruna ja ne de kun bɛ nkalon la Bakar Sidiki bɛɛ kelen ku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni Moribo Kɔnɛ nin y'a ka fasiri ye Bakar Sidiki i k'a dɔn INPS baarakɛlaw yalima u b'a fɛ k'u ɲi ge i k'a dɔn ɲɛmaaso la wa mun de kelen don comité syndical Bakar Sidiki i k'a dɔn min kɔni n'a bɛ k'i ɲininka awa INPS la Bakar Sidiki syndicali bureau syndicat i k'a dɔn u b'a fɛ ka mankan kɛ mankan in dun kabini kununko sɔmin kɛra la sabula u ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye in bannen kɔfɛ u sɔrɔla ka kunnafoni di abɔdundikɛla kibarubaw ma u y'a jira olu kɔni i k'a dɔn u ka conseil d'administration u bɛ ɲininkali de kɛ wariba kule dɔ kɔni kun bɛ min sɔrɔla covid waati wari in kun kan ka tila baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ Bakar Sidiki i k'a dɔn wari in de tununnen don i ko to bɛna nugu la yalima o bɛ kɛ kɛcogo jumɛn in na bɛnkan don u ko min ma ayiwa décret numéro min kɛra août kalo tile 10 san 2022 bɛn kɛra ka ni ka tila ka yɛlɛma don a la février kalo tile 24 Bakar Sidiki i k'a dɔn kalo 7 min kɔni ye awa tile 104 i k'a dɔn ayiwa min ye baaraw ye covid 19 baara min kɔni y'u ka jate olu ye min faamu secrétaire général min b'u ka syndicat kunna a y'a jira k'a fɔ prime dɔ de kun kan ka d'olu ma covid 19 baara kama min kɔni ye Sidibe ye i k'a dɔn a ye kuma caman fɔ a ko INPS n'i y'a ta k'a lajɛ baarakɛla tɛ yen min kɔni ye tɔrɔmɔɲɔgɔn sɔrɔ i k'a dɔn i niyɔrɔ la sabula nin wari ninnu a bɛɛ lajɛlen kɔni sarala olu b'a kalama u ye jate bɔ min sarala trésor la miliyari 2 ani miliyɔn 14 a n'a kunkanfɛ Bakar Sidiki o kɛra 2020 2021 miliyari 2 a n'a kunkanfɛ o sara la Bakar Sidiki n'i y'a ta k'a lajɛ san 2021 miliyari 3 n'a kunkanfɛ i k'a dɔn o fana sara la n'i ye nin wari ninnu fara ɲɔgɔn kan ayiwa min ye ayiwa INPS to a la nafolo ye ka taa ɲininka trésor kɔnɔ a bɛ t'i jɔ miliyari 7 ani miliyɔn 800 n'a kunkanfɛ a y'o fɛsɛfɛsɛli min kɛ i b'a ye k'a fɔ Musa Salifu Sidibe ale kɔni da donna kɔrɔfɔ in na a ko miliyari 3 in ni kunkanfɛn in n'i y'a ta k'a lajɛ baarakɛlaw ni yɔrɔ de ye 100 o 100 30 kan ka di baarakɛlaw ma wajibi de don i k'a dɔn bɛnkan de don ko min ma ristourne Bakar Sidiki nka n'i ye INPS ko ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ fiɲɛba de don donna a bɔ wariko in na sabula olu ye min faamu i k'a dɔn ɲɛmaaso y'a jira k'a fɔ u ye yɔrɔ dɔw dilan u ye a waso dɔw jɔ u ye minan dɔ san a ko nin ye kundanko de ye wari in ma dabɔ o kama o wari in kɔni dabɔra min kama o de ye baarakɛlaw de ta don 30% bɛ di baarakɛlaw de ma k'a fɔ an taara nin san a bɔ fɛn kundan damanda a k'o tɛ kuma koloma ye min jɔlen don olu bɛ min nɔfɛ sa
o do ye o man halal o halala ye war min ye sabula cakɛda dɔw bɛ yen Boubacar Sidiki i k'a dɔn cakɛda ninnu bi sɔrɔ yɛrɛ de kɛ a sɔrɔ tilacogo a n'a a baaraw kɛcogo sarakisɛw de b'a la min fɔlen don ka bɛnkan k'o la baarakɛlaw ni cakɛda ni ɲɔgɔn cɛ hali faso ta don Boubacar Sidiki a ko o tuma olu ka jate la maa kelen o maa kelen i k'a dɔn INPS la miliyɔn saba kɔni o y'a dɔgɔyalen don bɛɛ kun kan k'o sɔrɔ nka kɔsa in na u y'a ye k'a fɔ dɔw welela 40,000 60,000 ka sin k'o sɔɔri dɔw tɛgɛ ten Boubacar Sidiki k'o t'a kɛcogo ye o tuma an bɛ donni minɛ ko bi Boubacar Sidiki i k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ na fiɲɛba de kɔni bɛ yen olu kɔni kelen bɛ ka hakili jigin kɛ ka ɲɛsin ko in ma a mankan ma yɔrɔ n'a ma ɲɛnabɔ joona ka bɛn a dɔnfɔlen ma u bɛ mankan wuli nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ Daba Tunkara info matin maaw an b'u fo u ko ten maa min ma n'i sigi ɲɔgɔn kan damani suɲɛ min y'a kongo yɔrɔ ye o kan ka woloma i fɛ awɔ kuma man ɲi I magara na o ndamani o ti jalu ka yɔrɔ ye ni bɔ a la dɛ kuma yɛlɛma anw ka ndamani ko su I b'an ka nabɔ min ye indicateur du renouveau ayi kalo bi da anw ka dama ma su nin ye nkɔrɔbatigɛli de ye jalu ka ndamani a bɔ a la a ti su ayiwa ni ye n tɛgɛ so ni sɛbɛn bɛ bɔ I m'a fɔ ko yafama dɛ yafama ni ye n tɛgɛ so ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn bɛ k'a ma ko l'indicateur du renouveau indicateur du renouveau min ye ka jɛ k'a sɛbɛn n'o ye rédaction ye o y'o ka wulikajɔ ye n'i y'a ta k'a lajɛ halisa an bɛ forces armées maliennes ni u ka nisɔndiya u ye sewa min ta ka ɲɛsin jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ma kununko Kidali minɛli la a ko a nisɔndiya a bɛ senna n'i y'a ta k'a lajɛ kunungo yɔrɔ minnu bɛ faaba kɔnɔna na yan ha ka ja ala an ka marabolo kɔnɔna na n'o ye an ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛnɛ baw ye a fɔ président fɛ k'a fɔ ko laselilikɛla ko Kidali minɛna forces armées maliennes fɛ n'o y'an ka soldats ye maanifinw bɔla ni ka bɔlɔnw bɛɛ lajɛlen minɛ wa n'i y'a lajɛ e ko faraɲɔgɔnkan jɛkulu dɔw fana bɛ faaba kɔnɔna na yan politigitɔnw bɛ o la fo ka taa se kɛnɛrɛ jɛkulu dɔw ma o dɔ de ye fɛn min ye kɛnɛrɛ jɛkulu ye n'a bɛ wele ko CDP Malikura ɲɛmaaba n'o ye Mohamed Kulubali ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ président n'o ye cɛmancɛ fɔ ka ɲɛmaa ye colonel Assimi Goïta a ka bɔ ni ka bonyamasegin ta ka ɲɛsin forces armées maliennes ma u ka wuli ka jɔ n'u ka yɛrɛ di la Kidali minɛli la jamana seleke naani kana bɛ se ka boloda a kɔnɔ cogo min na jamana dɔw n'o bolominɛ bɛ se ka kana cogo min na u ka fo o cɛsiri n'o wuli ka jɔ la hali n'a sɔrɔla ten ni a dogunba ye o ye wa n'o fana bɔla yen min ye halisa CDP Malikura n'o ɲɛmaa n'o ye Mohamed Kulubali ye a y'a jira k'a fɔ colonel Assimi Goïta ka nin kɔrɔfɔ baalen kɔ ko ɲɛ wulikajɔ min n'o kan ka kɛ nin kɔfɛ i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la bawo Kidali minɛli tɛ n'a minɛna min ye kana ye o bɛ se ka jirɔja cogo min na bawo bɛɛ lajɛlen b'a kalama maa jugu minnu gwɛlen filɛ nin ye ni dɔw kun cila k'u dafara u tɛna ko bila ten fo ka taa fɔ u dɛsɛla bawo maa dɔw de bɛ yen o ko ten ko yebaa ɲuman bɛ kɔɲɔmuso la min t'a a cɛ ye yebaa ɲuman fana bɛ kɔɲɔkɛ la min tɛ a muso ye n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye kununko tarata ye min ye bɛnna novembre kalo tile 14 ma san 2023 o kɔni k'a na don tariku la min ye anw ka jamana yɛrɛ lahalaya ye ka se ka ɲɛfɔliba kɛ a ko kan bawo min ye Kidali ye o kɔni kun kɛn bɛ fɛn dɔ ye min kun bala an bɛɛ lajɛlen gɔnɔ na n'an bɛɛ lajɛlen b'a la ka hami nin munna bɛ se ka bɔ an na cogo di min ye transition ɲɛmɔgɔw ye olu nana ni ka ŋɔni bɔ an bɛɛ lajɛlen sen na min ye CDP Malikura ye o président n'o ye Mohamed Kulubali ye a y'a jira k'a fɔ colonel Assimi Goïta a ye baara min kɛ baara in ɲɛna wa min ye jamanadenw ye ka taa se fara ɲɔgɔn kan jɛkulu wɛrɛw ni politigitɔw ma ko bɛɛ lajɛlen de kan k'i fanga fara ɲɔgɔn kan ka tɛgɛw di ɲɔgɔn ma an ka filɛlikan kɛ kelen ye waasa jamana in bɛ dingɛ dɔ min na a ka b'o la bɛɛ lajɛlen kɔni sigi bɛ k'a fɔ k'an ka jamana bɛna bin dingɛ min kɔnɔ an k'a jira diɲɛ maa na k'a fɔ anw t'o jamana ye jamana in denw ka fara ɲɔgɔn kan tɛgɛw ka di ɲɔgɔn ma kuntilennenw ka kɛ kelen ye an bɛ fɛn min hami n'o de ye jamanaden bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ka se ka hɛrɛ sɔrɔ k'i to i sigiyɔrɔ la i mana kɛ fan o fan fɛ o min bɛ yen n'an bɛ k'a caman filɛ sogoka ye a ka dangɛrɛmaya ci nin ko ye sɛbɛn sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔna na ka jɛ k'a sɛbɛn n'o ye rédaction olu ka fasili don Ahmed Jakite ɲɛma jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn
nege kanye tan flasera bamako Boubacar Sidiki mbala cogo bɛ di karamɔgɔ tɛmɛ tungara ni en tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le destin le destin nin ye maa min ka fasire o ye HD ko an ka taa an ka minisiriso min n'o ɲɛsin bɛ an ka bolimafɛn ko ni taamako ma min ye madame Dambele Madina Sisɔkɔ ye kɔsada in na a ye wuli ka jɔ kɛ min ye sariya bolo min n'a bɛ fɛ k'o kɔnɔ ko ni ka o waleya sugubulon min bɛ tali kɛ min ye an ka mobile plaque d'immatriculation dilali ye o sugubulon o kɔni o sugubulon a bɛnkan latɛmɛna gouvernement du Mali ani min ye groupe Air Hoffman International GmbH olu ni ɲɔgɔn cɛ ni ye ko in ta k'a lajɛ min ye o jɛkulu in fana ye olu ka cɛbila min n'o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na o de ye société jigiya ye société jigiya n'i y'a ta k'a lajɛ nin kɔni sugubulon talen kɔ ka di u ma a bɛ kɛ sababu ye jamana ka bolimafɛn minnu bɛ yen o plaques ka dilan min ye waati kunkuru o fana kɔnɔna ye fana mana bɔ yen min ye kɛnyɛrɛye minnu bɛ yen n'o ye particulier ye n'i b'a fɛ ka plaque dilan sugubulon in a bɛ kɛ sababu ye ni ka o plaques bɛɛ lajɛlen ka o dilan min ye kalo 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ n'o ye tile 60 o kɔnɔna ye o fana mana bɔ yen min ye ministre madame Dambele Madina Sisɔkɔ ye a ko nin bɛna kɛ sababu ye sugubulon in latɛmɛli musaka min n'o bɛna don a da fɛ n'o bɛ ta ka bɔ an ka wagande kɔnɔna na a bɛ t'i jɔ se fo wari miliyari 3 ani miliyɔn 500 ani 25 a n'a kunkan fɛ min ye taxes ye o bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn in kɔnɔna na wa ko nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ko bawo faama minnu n'o ye jamana marabaa kɔrɔ minnu n'olu tɛmɛna olu kun y'a laɲini k'a fɔ k'u na plaque d'immatriculation o dilali sugubulon ko n'o ta k'o di jamana faso Maliba ma nka i b'a ye k'a fɔ karangadaw kun sɔ an bɛ a ɲɛ min ye a dibidibima yɔrɔw ye k'o cayala kojugu wa n'i ye ko in lajɛ jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ n'u ye jamana selenw ye ni bɛɛ lajɛlen bɛ tɛgɛnkɔni jɔ u la i ye plaque d'immatriculation sugubulon lajɛ k'o tan bɛ ka di o jamana bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma ko nka anw ka jamana o kun bɛ k'a ta k'a di maa wɛrɛ ma min b'a la olu de don olu de tun b'a kɛ ko manifu ma nisɔndiya ko la o de kɛn bɛ sabu ye jamana yɛrɛ ka ko in ta bala waasa min ye mobile plaque d'immatriculation dilali ye a baaraw bɛɛ lajɛlen ka don bɛrɛ la jamana yɛrɛ k'a daminɛ fo ka taa baara kuncɛ jamana yɛrɛ ka ye a ko kɔnɔna na wa ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ministre min n'o sera k'o baara gɛlɛn in kɛ n'a ko a kɛli gɛlɛyala faamakɔrɔw ma o de ye madame Dambele Madina Sisɔkɔ ye wa baara kuma wɛrɛw bolo da b'a fɛ minnu kɔni bɛna kɛ sabu ye waati ni don natɔw kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisi wasa sɔrɔ bolimafɛn ko ani taamako la jamana in kɔnɔna na nin ye sɛbɛn min y'a ta ka bɔ le destin kɔrɔ HD a ka fasiri Boubacar Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la rédaction du Mali maa min y'a sɛbɛn Adama Berté Adama ko a k'i k'a dɔn an k'an wasa don an yɛrɛw ka dilanniw na Boubacar Sidiki i k'a dɔn cakɛda caman b'an fɛ yan an kelen tɛ k'a don nafa la min ye Comatex ye Segu Komina Boubacar Sidiki a ka wulili i k'a dɔn a kɛn bɛ ko musokɔrɔ kɔɲɔ sabula a bi pipapi la o don ko min ye fanga ɲɛmaa ye Choguel Kokala Mayiga a kun dan bɛ taamana Segu a y'a kanu ni ka t'i ɲɛ da a wa Segu Comatex kan sabula baaraw daminɛ ani usine wulili kana bila bi la ka taa lajɛ n'a sɔrɔla min ni min dalen bɛ ŋaniya la dafalen bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Comatex ye usine kwalen don min kɔni kan ka se min ye jamana finiko ye ani jamana mɔgɔw bɛ a wa fɛɛrɛ bɔ minnu na komina man ka dɛsɛ nga min y'an ka jamana ye lɔkɔliso caman de debi yan minnu bɛ ayiwa sangawuliw don ɲɔgɔn fɛ i k'a dɔn o lɔkɔliso nin bɛɛ lajɛlen de kan ka se ka ayiwa Comatex kan ka se ka nin bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ bɔ nka n'i ye ko ta k'a lajɛ anw ka jamana wari kasabi min bi bɔ kokana na i k'a dɔn ka taa fini wɛrɛw san ni ka na o don a na a k'o de ka ca o dun ye kɛwale min ka jugu kosɛbɛ Choguel Kokala Mayiga kɔni y'a ɲini an ka lɔkɔlisow fɛ i k'a dɔn ayiwa ekɔliso ɲɛmaa bɛɛ k'i jija fini wo fini n'o ye sangawuli ye ko an b'a san a ka kɛ Comatex ta ye o de bɛ kɛ sababu ye Comatex yɛrɛ a ka sinsin a kolo la a ko n'o tɛ min kɔni ye awa Comatex ye f'u fana k'u jija n'a ma ɲɛ nin ɲɔgɔn na ko belebeleba taara ka d'i ma i bɛ fɛn min dilan o kɔni ka ɲɛ n'o tɛ fɔlɔ u tun bɛ ka an bɛɛ o kaki don k'an don Segu awɔ an bɛɛ tun bɛ kaki don Comatex de tun b'a dilan
a ko min ye compétence yɛrɛ ka minɛnw ye a sɔrɔli mataba de fanga ka bon kosɛbɛ o dun manga a kan ka bɔ de k'a yɛrɛkɛ ko marabatiga a sanni feere ka se ka nɔgɔya i k'a dɔn feerekɛlaw ka se k'u dungɔ sɔrɔ a la joona joona o de bɛ kɛ sababu ye min b'a to ayiwa maa caman bɛ galabu sɔrɔ ni ka se ka kɔmina minɛn feere a kɔnɔ tɛ min ye jamana wɛrɛw ye i bɛ wuli n'i ka wari ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa min ye wax ye walima bazin ka taa Cotonou ani Togo i nana n'i ka wari ye i bɛ se k'a sɔrɔ ten yɔrɔnin bɛɛ a ko o min filɛ dɛ n'a fɔra ko usine yɛrɛ b'an fɛ yan o ka fɛn dilata sɔrɔ man di o ye ka gɛlɛn Burkina Faso i mana se yen tissu o tissu n'i b'o ɲini i bɛ se k'o sɔrɔ ten o dun k'i bɔ yen compétence bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen de dilan sɛbɛnnikɛla ko o bɛ kɛ nafabaden ye jamana ma mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ rédaction du Mali kɔnɔ a ka bi bɔli la rédaction du Mali ka fasalijɛkulu k'u fo karamɔgɔ Daba Tunkara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu ko a ma ko les jours min ye Madi Awa Kebe nin y'a ka fasali ye a ko k'an ka taa an ka nɛgɛsira min filɛ ni Arayida la an ka taa ye n'i y'a ta k'a lajɛ i ɲamina dɛ an ka nɛgɛsira min filɛ Arayida la e fa i kunkolo wulilen de don wa i b'i ja sigi nɛgɛsira min bɛ Arayida la ne muguma ye min ye Arayida ye nansela ye n'i y'a ta k'a lajɛ Bagadaji kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninlakaw olu kɔni bɔla ni ka foroba lajɛrɛ kɛ n'an ko a ma ko assemblée générale o kɔni bɛ tali kɛ fɛn min kan ɲama o de b'a fɛ ka kɛ kulu ye i b'a fɔ Lafiyabugu Kilimanjaro bɛ cogo min na Arayi sanfɛla la maanifinw b'a la ka gɛn diɲɛ don o don lakana tigilamɔgɔw fɛ ka bɔ Arayi sanfɛ wa min ye fasiri kɛbaa ye a y'a jira k'a fɔ min ye mois de juin tɛmɛnlen san 2023 i b'a ye k'a fɔ terrain kɔni ni kura fiyɛla la bawo hamina min n'o tun bɛ cɛmancɛrɔ fanga ɲɛmaw na kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye colonel Assimi Goïta ye terrain a ka wuli ni ka taama ka bɔ faaba kɔnɔna na ni k'i kunda Kayi kan wa terrain ka o taa ni ka segin ko damadɔ i b'a ye k'a fɔ min ye Arayi sanfɛla ye dɔw kɔni t'an bɛ yen kɛ ɲamasunungu ye ka ɲama de kɛ ka Arayi fo k'a kuntunu min ye nin denmisɛnninlaka ninnu ka lajɛrɛ ye u ko ɲɛmaw n'o ye cɛmancɛrɔ fanga ɲɛmaw ye u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la bawo terrain wulilen kɔ a kɛra nisɔndiya ye bɛɛ lajɛlen ma wa kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu sigin bɛ marabolo fɔlɔ kɔnɔna na n'o ye Kayi ye wa ko n'i y'a lajɛ min ye terrain ye a makaama n'a daraja dawula o ka bon kosɛbɛ o bɛ boli sira min nka n'a fɔra ko dɔw t'an b'o kɛ ɲamasunungu ye ɲama yɛrɛ kɛn bɛ ka Arayi tunu maa b'i yɛrɛ ɲininka ko yalima a fɔ bɛ ninnu ye ko terrain tɛna boli yan tugun wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ min ye madame Danbele Madina Sisɔkɔ ye ko nin y'a ka baara ye a ka wuli ka jɔ kɛ ɲama min n'o b'a la ka bɔn ɲamancɛlaw a fɔ ɲamanbɔnna o ɲamanbɔnna ni minɛna nin yɔrɔ in na i ka kɛ ka tɔw ladi o de ka ɲi ni n'o donna senna i b'a ye k'a fɔ min ye ni ɲamanbɔnko ye a bɛ bolo kan sisan bawo maliden a kɛn bɛ sugu dɔ ye sa hali fɔnse dingɛ minnu b'a la ka bɔ kɔsa in na a fɔnse dingɛ o yanni n'Ala ye si di maa min ma yanni ka samiyɛ don i b'a ye k'a fɔ dɔw de fana bɛ t'o kɛ ɲamasunungu ye o na ɲɛ n'a fɔra ko ji mana na n'a ye fɔnse dingɛ kɛ a bɛ walankata ka don maanifin kan ka cɛnni kɛ n'a fɔra ko fɔnse dingɛw bɛ ka bɔ a bɛ bɔ wari de la fana n'o ɲama bɔra aw bɛ taa ɲama wɛrɛ don o kɔnɔ aw bɛ tila ka sigi tugun ko jamana ɲɛmɔgɔw k'u tɛ ka baara kɛ y'a dɔn k'a ko ganinkɛla nin kun ye sɛbɛn ye n'a y'a sama ka bɔ le jour kɔnɔna na Madi Awa Kebe a ka fasiri Boubacar Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant a ka di n'a date bila diɲɛ negetana kɔ maa min y'a sɛbɛn Sori Ibrahima Kulubali Sori ko a ko min ye awa kɛrɛfɛ meru ye ani fɛn minnu feereli man ka jamana kɔnɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn kankari mana da cogo o cogo fa de bɛ don dɔw la a wari ɲini kojugu gɛrɛsɛgɛ ɲini kojugu i laban bɛ taa bi dɔ gɛrɛsɛgɛ da miliyɔn 500 ani miliyɔn 55 a talen filɛ ka kɛ ayiwa tasuma ye k'a bɛɛ kɛ fukɔrɔden ye sabula Mali bɛnna k'a fɔ sisa i k'a dɔn ani minnu bɛ kɛ a dilanfɛnw ye a kana don Mali kɔnɔ bilen sabula a ye tiɲɛni ba kɛ min ye ba kɔfɛla ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn carton 3,000 arɔmu i k'a dɔn ayiwa ji min bɛ kɛ sisa la min ye sisa a bɛ min ni appareil minnu ye o den 600 Boubacar Sidiki bɔ de taara kow kan i k'a dɔn ayiwa o maralen bɛ k'a dugu ACI kɔnɔ ayiwa dɔ fɛ so dɔ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ni kojugukɛlaw ma sɛgɛn i k'a dɔn ayiwa lakana tigilamɔgɔw olu fana ka sɛgɛn o bɛ gwɛlɛya siga t'a la a ko min ye ayiwa antenne rive gauche office central des stupéfiants u k'a ma ko OCS
S Wakasiriki commissaire de police awa Aminata Shaka Kone anaka cɛdenw o kɔni ye nin dɔ dɔlema de ka taa tɛgɛ du kan n'o ma kalo tile 12 tɛmɛnen na dépôt belebeleba de kun b'u bolo min ye ACI 2000 i k'a dɔn nin produit ninnu n'o ye shisha minɛnw ye a caman ba tonnen kun don ɲɔgɔn kan carton 3,000 shisha a ji min ye shisha yɛrɛ bi min ni jurujan minnu ye o den 300 Wakasiriki ni k'i b'a feere a warijɛ hali a tɛ jɔ miliyɔn 550 ani 55 a kasabi bɛ taa bɛn o de ma a ko kuma min polisiw nana sɔmi u sina ka hi k'u kati hi kɛliw ka sabula u ye sɛgɛsɛgɛli ni ɲininkali caman de kɛ ka se ka bɔ ko in kalama a fɔra ko nin ko in gɔnna jamana kɔnɔ kabini uti kalo tile 15 san 2022 min kɔni ye hali bi dɔw kɔni b'u sɛbɛ kɔrɔsɔn sabula a minba olu sɛgɛn dɛ o k'a doni ka na n ka wari caman dɔrɔn yɔrɔ n'a fɔra fɛn min man ɲi o de bɛ diya mɔɔw ye ka taa fɛ a ko min kɔni ye OCS olu kɔni ka nin wuli ka jɔ in kɛra sababa ye sabula i k'a dɔn commissaire de police Aminata Shaka Kone a n'a ka cɛdenw o kɔni sina ka nin minɛ ten gami nin ko kɔni a ko man di e k'u ma maa dɔ yɛrɛ minɛ a yɔrɔ kɛnɛ kan wa minnu ni minnu da don sa ani minnu ni minnu b'a ko kɔnɔ o sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ senna sa sabula min ye n'i minɛna nin na tile 10 kaso datuguli ani kan ka wari min sara jamana ye i tɛ taa k'u dan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la a ko banna ya o Wakasiriki waati n'a ka waati ma se an bɛ bi ta bila yan o bɛ bɛn ala